Kamara jile gilibla, jile bule walile. Aga jile frola jile yedam, jile bule.
Kabo de gadi gadi jirawa, kabo rodi gadi jirawa, kuruga biladi gadi jirawa, kabo duluni gadi jirawa, dulube kishidi gadi jirawa, kabo sagadi gadi jirawa, jira sagadi kishidi gadi jirawa, kabo turadi gadi jirawa, turabadi gadi jirawa, lega vejna yadi jirawa, kuruga vejna yadi jirawa. I am looking at me, that's no we can eat. We are what is the good? How good? Yeah, the
ñoo ma dule marade abe jina lule wala ñoo ma dule erke mo tele jina ti dara jina ti la si na ga grebia ba ko ajiwali na wala da ba ko jiwali ko asafuro to wala sira wa bayro ñoxonde otra wuli lo shira sumbe kajina no wuli ko gashira bu ho giri kala jigama ko gashira bu ho giri kala jigama homa ko kala du homa ko yo wala ga do mo do ni de kasu ba ala ki pamoro ya di la si ne do ya ko ni mo ko de giri la jira ay barika ko mo ko la suwa la ke barika la jira Ibadah mereka, mereka wata milulah, sumarulah, mereka punya ulah. Kaki temiri, wajibnya pun ada. Dasarnya, usinya ada berubah. Ni ada apa nak buat dan nano fe? Memang punya kaya lagi. Dasarnya, memang punya kaya lagi. Dia ada berubah. Melutun geli. Orang yang buli kalau pemina pemana kungkali, dia kalau betul kalau ni nanti kerja kebiasa. Ini tu orang ke iya seram. Pele. Sira makan gua ni. Lai. Sira makan si soko. Lumungnya fama. Nanti kita singkir. Baru mana dalam bentuk Beribalah, dia tiga sebenarnya. Dari ini baru melihat diri di bawah kolom melihat orang kemarin. Nasihat, aduh tuan ini betul ini lepas kawan tiga ciro, kawan lalu iman Esrande, ela que me amorou, que me amorou.
Kamera. Politique ten na dɛ. Ay politique foyi ten na. Ne lase. Yɔrɔ la foli bi ne lase. Ne yɛrɛ bɛ n ka kuma lase. Mutigi bɛ di a ma a bɛna kuma lase. Ayiwa. Wa ni kɛra minɛntigi ye sin na lasiko k'a bɛ ba yɔrɔ fo. Bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn sin na. Kabini ni tɔnden bɛɛ lajɛlen fo sin na. Ale bi san an ka jɛ ka ni ɲɔgɔn kɛ ɲɔgɔn fɛ. A bɛna san wɛrɛ k'a préparé la na depuis Sina. Sɛbɛn duguma n'i ma fɛn hali ni san wɛrɛ cɛ i k'a fɔ. San wɛrɛ k'a bɛ préparé. Cɛ 25 muso 25. Sɛbɛn de 50 a b'u layi ka mɛn n'a ka tɔndenw ye. Kamara jira ko ni mako tɛ kelen ye. Masina Kamara. Jinakaw ka belebele. Jinako siga bɛ maa caman na mɛ i jɔ ɲɛtigiw cɛ la fɛn min ɲɛtigiw Kamara kan k'o ɲɛfɔ o ye ko dɔ ye. Siga t'a la. A ye sabali ko kɔlɔnkɔnɔ yiri. A ye sabali. A ye sabali ani sana ani saba. A y'a lamɛn fɔlɔ. Jinatigi cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen ka ɲini k'i ko. Jinako ten kɔlɔnkɔnɔ yiri nsaban sana jinatigi cɛ n'a muso bɛɛ k'i ko a la koko joli musow koko 4 cɛw koko 5 a bɛɛ kuru 7. N'i y'a daga don a bɛ hɛrɛ k'i ye. Mɔgɔ si kana juguya k'i mɔgɔ ɲɔgɔn na daga la. Jinɛ bɛ bɛɛ la. Mun sigilen bɛ jinɛ kama. Mun bɛ jinɛ baara la a b'olu mago ɲɛ ka maa wɛrɛ mago ɲɛ. An jinɛtigiw aw da sɔrɔ. Basi bɛ mun bolo. Furakuru 20 ka bila i ka so kɔnɔ tile 20.
Kira mun tɛ sugu kelen ka ko mugan ka daga don ka b'o la kali san wɛrɛ ɲɛnajɛ tɛ furu bɛ mun bolo fura sugu mugan ko ka ta don o don ka kelen fo tile mugan yanni san wɛrɛ cɛ ko ne kɛra min ye furutigiw k'anw n'o la kali aw da fɔlɔ kɛrɛnkɛrɛnyara mɔgɔ kelen bɛ yan a k'a jija n'a ye nin kɛ san wɛrɛ a bɛ mobili sɔrɔ a bɛna fɔ o tigilamɔgɔ a donna basiko la juguya de y'a kɛ juguya de y'a kɛ ka bana k'a da wulilen a ye basi ta i tɛ k'aw ka belebele i t'a fɔ jinɛ Kadija bɛ yan jinɛtigi ale jinɛtigi de kadi bamanankɛ ka kadi ni sira tɛ i bɛ se ka yɔrɔ di ne ma parce que ne mamuso de ye sira ye nkalon t'a la dɛ Saranden lasi lasi bi yan si k'u fɔ dɛ kadi i ka sɛbɛn bɛ bagi in na ko kɔnɔna fi fila bila ko ala b'a nɔgɔya i y'a faamu kadijatu o y'a ba tɔgɔ ma ye k'i cɛ ba yɔrɔ ko n'i ma taa di i ka lajɛ ayi jinɛ ko ni mako tɛ kelen a ye tigɛrɛ fɔ kitakaw ka belebele ye Karim i ka 100 euros bɔ 50 euros a ye 50 ta ba yɔrɔ tɛ ba yɔrɔ a ye 50 don complet b'a kana voici traitement b'a la samara finman b'a senna a bɛ min filɛ b'i la n'an k'i lajɛ a filɛ nin ye ko i ka sababu filɛ ni cɛ kamara nin ye cɛ ye nin ye cɛ ye